Bonsoir, bonsoir, en balmao, au fenfe solenbana, en bau befu ka au bewa nono dante fulimina. Ani sonjale bekanale suina. Ani sonjale ndo, anga bi kuma mna boli. Anga finitigila kao, wulika jomu nuka ke mondoro ni watina. Situation ni mondoro ko kara chugodi amina doni fo ola, okmana femi, yana anga soma. En balma ke do ya den toda ko Sadio Camara la. Ay ne bumabel wili ka bonya dankoro an balmakɛ abe mopti balmaw mbe fe aka franka aka balmakɛ nga kuma la me aka duwawu kɛ den ye aye den tɔgɔ da Sadio Camara la kumina abina ɲɛfɔ an ye balmakɛ salamu alaikum wa alaikum assalam bumabel awa i tɔgɔ ni jamu ani muna iye den tɔgɔ da Sadio Camara la, colonel Sadio Camara la, ministre de la Défense. Vous m'avez la diala ya kosebe. Ipo. Di émission la même le de pour. Ou be klobila. Et ni amini de toda en la ministre la no Sadio Camara. Bon ben ko do de aso Sadio Camara jigi o de la ni de toda. Sadio Camara au ma jigi. Jigi jume. Dogoni bakele pakelen do ministre soasi de gouvernement national mogodo. Togo sinali kwali. Unana sevare ya ukamishon do kuna wasuru ya bla bayangara. Bon ben la tati nana ke abola ni ke le 22 mars 2018. Le 28 atala ga yo la le bayangara école de ko hôtel La Falaise. Ala ke sumelu bugi kuntala be asona ala ka final. Sumelu kuntala chigola bayangara. Sumelu bola hôtel la drogue hôtel attaque sur 20h30 comme ça. Donc bon de la soroni donc pakele ni ala ya kali tiro su kala nywana. Allah akbar. Ya soro yere 20h5 nywana ne na abola borla ne 20h30 ani mogon kala nywana dro. Mogon sira la abina. Mais yana ka beza mogo kelen faga ka kelen bana. O ko foto na turu sikki mogo woro di. Mo belo kera 2018. Ka dura ko nana do sina ka me ayo wakati jaman ka patu la do dura ko sira jole tika sorala. Kana se po 2020 am do 2021 kono. Bon ben kuma nana fenge akuma chayala do kela masababu bo ko nana ko ni kuma ni tela ministre do mu blale be sura ko na no Sadio Camara ko ni kuma ni tela mako dura ko yoro ko nyi surala. Bon ben ala ya ke antoro to la ta uya ni Sadio ni ya nyona. Ne yere te men ko to do ko suluman. Ulun dikala sababu u kala sababu rasulun ni Sadio ni ya nyona. Mani pala ko Sadio dele duma ko kale makono. Adela mu dima o ka foto wala matin 6 mois adela matin 6 mois ka ko ina sur la droit ko la nya sur la droit ka droit ko la ina sur la droit ko la war mu kanga dama we war ni we ko papi do no ko kana no depu nana no doro ala ma amatene de ma ko la tugu ko soro ko wele ko war do konto ko wata war wo belo ya sura ni jana te ken de kam vai jana ko ti nyala mo ben kala régime de solo ala ka ni de na kala ka tilela ben kala kile de la mais aka duran na so ko 2020 ka do 21 ko nan so ala ni tabu sababu ande kamalin ka duraso Allah akbar. Gadi zero a cikin bisa mugando na veke 25 ans. Donc ere fene mun balmakɛ tora la e muso jigina e balmakɛ jansa ka den tɔgɔ da Sadio Camara la. Ne Sadio jola encore jigiye mu tugo mun na tellement jala ya ta da amba sara ni so mun ne fanya nganya sisan ananga village bas ay kumana. O sisan ko ni ne den ko ni na ni ala ke ni den sura kala muso ya kala ce a tɔgɔ da Sadio la. Cogodi?
ta kala jigi ya maka dogo ke ne ka dura so ka dama to parce que jigi ko ti dura ka to e wo kuna gara che na gara muso o to ko ro wala wala onni de nani ala ya ke nani den soro den ko ma to ta sajula awo ala ya ke den kala muso ala to ta sajula ouais parce que sadio chemambe sadio musumambe aw sadio chemambe amusumambe voilà ala ambantala ala batala so ne ko na ko kala ke bo dero mais ala mona mun ka odi kay merci ambifo den to bi sadio jamu sadio kamara gwali an den to da sadio kamara gwali sadio kamara bwani oui gwali G O U A N L et accent aigu Guare. Merci. Ambifo ki walima no. Amina Rabbi. Mbalo. Ni mo nyana. Ala ba doye mo ba doye. Ou ye loi article 25 du statut général de l'armée. Ni sur ce tora kele koro. Aka hake ou ya loi depuis 2000 combien. Transition nalende hake ou balakadi. Bi ni sur ce tora kele koro ala kana chejenya. Jala min bala au côté. Jala min dalen doka. O de be de asuma. O jala fene 100 ans. O de be calculer. Abe fuma ko capital décès. Ko da sumo ni sur ce que kera l'endroitoir quelque yoro sur le champ de bataille aka sanduru o be calculer ko dama a demunu kosa ina asimi mbora o ba forma ko les peuples nationaux oui demse munu somo tora quelque yoro kalo saba wordo fene be takadulu. Merci la transition merci ni témoignage di mi a den to da depuis olu ale do ke bana 2018 amaka hake soro transition nalendi aya tege daga hake ni sharia banu tara ko soro su to la wala bi duna soro su to la c'est trop donc Sadio ini to ma bi fo dans tes folies mina ni ntimi ni me mopti di ni me kele tema ni me ko tema mopti ka mopti ka befu ko Sadio Kamara Guare den to ko Sadio Kamara Guare Sadio to man soro ya to man bunya taka ne bu mabel jawarama ne de kra din fay to man bunya dira ne de ma asimi Koulibaly den to denan ne to dara asimi na min den faya dira ne ma ni do dara Sadio la o fene den faya dira ne ma voilà ame bo kono mbalma o suina u borani Burkina mototigi bade kana bi anga kanga mondoro kana anga chedon sigile soro wi frin kanke anje de foyi ni sira armée Mali may ba famu ni sira anga chedon may ba famu uyu klakla ka kan côté ou donna ni sira be mais ngache ça fait à peu près 50 minutes de combat de team nourri et le monde balaka résister ou repoussera kumami ka bon mondoro kubu kunda koro kansisa o asro anyu repousser ku bwana balma o cheni keraindi ali sisa avion be pilon mana kuma kla folo ko na be tiji balma o mondoro est sous contrôle avion nana abe coucher ga tourna tara vetema ke c'est vrai ka senga na tumu anya foyi au bon profiter de Burkina situation de fait élément tom nous be no canton no Burkina si ça no ou ya do Burkina Mali bi très de nyoma
u b'olu la don kana tiɲɛli kɛ n'u se ka zone dɔ minɛ u b'u ɲagami jama cɛ la nin kun natɔ de dumuni kɔngɔ de digir'u la o la ne ye nin fɔ ye n ko éléments camouflés don u bɛ fɛ ka bɔ mais armée Mali ɲɛ b'u la mais bi u bɔra ɔ a labanna min ma ala ye tiɲɛ banque an bɛ yɔrɔ min na ko sisan yɔrɔ sécurisé don u reculera ka don tu kɔnɔ avion ye bunteli fɔlɔ kɛ pilotement filanan bɛ sen na an b'o kibaruya sɔrɔ fɔlɔ n'o kibaruya fɛnɛ bɛ yen n'o banna n balimaw hali n'a kɛra 2 heures du matin an bɛ direct sigi aw ye k'o fɛnɛ kibaruya da aw ma en temps réel pour le moment gosili bɛ sen na fɔlɔ dugumakɛlɛ kɔni o banna bravo à la garde nationale ni nin ye sɔrɔsiya ye à tout moment i jɔ i senkun kan sɔrɔsi kɛ man ka kɛ kɛlɛdaga yɔrɔ k'a bɛ fɛn na n'u nana sɔrɔ an ka cɛw b'u senkun de kan ils sont toujours en position défensive et offensive à la fois l'armée malienne a changé de posture ni ye lo min tun bɛ Burkina an y'o neutraliser fana k'o bɔ a la olu kɔni ka ko nɔgɔyara ka ban avion bɛ gosili la hali sisan nɔ an ma tila fɔlɔ n'an ye bilan min sɔrɔ o la an b'o da aw ma donc k'a fɔ Burkina Ibrahim Traoré a kana a ka aîné voir n'o ye Assimi Goïta ye colonel Assimi Goïta ye plan an b'a ta an b'a d'a ma an bɛ baara kɛ a ka jamana in a bɛ ka assise min na bi a ka continuer yan'o cɛ armée Mali bɛ Burkina ni Mali frontière la an b'a nettoyer fɔlɔ k'a d'a ma Burkina ni Mali frontière an bɛ min kan ka kɛ a bɛ fɔ Mali armée de ma ko yɛrɛdila hinɛ ani waridila hinɛ an b'a ɲa yɛrɛ k'a ɲa Burkina k'a ɲa dugu wɛrɛ la yanni ka Ibrahim Traoré tila fɔlɔ nin kun y'u bɔtɔ de kɔngɔ digir'u la quoi u bɛ sira de ɲini na sisan an y'u gosi k'u lasigi u bɛ kungo kɔnɔ tasuma kungo kɔnɔ kungo bɛɛ kungo kɔnɔna kɔnɔ o kɔnɔ o kuma banna ka ban donc an bɛ an ka chef d'état-major fo an bɛ armée cɛden bɛɛ fo contrairement kuma minnu bɛ sen na la section est sous contrôle yɔrɔ bɛɛ minɛlen don yɔrɔ bɛɛ cadré fɛn min ye barakantew ye olu banna ka taa mɔgɔ juguw yɛrɛkɛ u donna kungo min fana kɔnɔ tugun gosili kɛra yen tugun k'u bɛ segin ka fɔ k'u bɛ taa Burukinaw nɔ la armée Mali ko tɛ Burukina ni Mali bɛɛ ye kelen an y'a da u kan yen fana tugun donc k'a fɔ aw ye ni ne kun ye an ka vidéo telima ye ka montre situation fɔ aw ye an tɛ se ka da ka sɔrɔ an m'a fɔ aw ye ni avion tilala tugun gosili la a tɔ an bɛ tila ka wuli tugun à 2 heures du matin an b'o fana da aw tulo kan pour le moment tout est sous contrôle baara banna a kɔnba ma janya kosɛbɛ yɛrɛ tant tɛ armée Mali bolo bilen k'a bɛ kɔnba janw kɛ o tɛ yen n'i ye hadamaden ka kɛlɛ la samalen dɔrɔn kɔrɔ ko ennemi bɛ k'a disi gosi ou bien k'a yɛrɛ pali o dun tant tɛ yen tugun donc vraiment vive Fama vive armée malienne ni vidéo kunguru in kɔni k'aw ye joona joona ka montre situation da aw ma ale ni Sadio Kɔngɔrɛ tɔgɔma sɔrɔ k'a da kan sariya min kun tara armée tɔgɔ la a wariw kun bloquelen don wariw kun dilen don ala ni transition barika bɛɛ ka wari bɛɛ ka fɛn o fɛn bɛ yen an tɛ ala deli kungo la an tɛ ala deli lebu la wariw hakɛw sɔrɔsiw ka hakɛw a bɛ di a dicogo la a bɛ fɔ nin ma ko Mali kura a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kun ye vidéo kunkurunin ka nin k'aw ye dɔrɔn donc a k'an bɛn